Kaliba Jabate cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ foli ye bɛɛ lajɛlen ta ye. Kosɛbɛ. Bagan marala, sɛnɛkɛla, mɔnikɛla, jagokɛla, bololabaarakɛla cɛman fara musoman k'a denmisɛnnin maakɔrɔ, diɲɛ mɔgɔbaatigiw, homme d'affaires, bailleurs de fonds, nin bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan. I y'a ye. Prédicateur Ne. waati sera. O kɛra. Monsieur le gouverneur, foli y'a ta ye. Monsieur le préfet, préfet adjoint, sous-préfet, commune maire n'u ka conseillers, dugutigi ni dugutigi conseillers, alimami ni misiri dunkew, mon père ni pasteur, ka nin bɛɛ lajɛlen fo. N'an ye nin bɛɛ lajɛlen fo, ka denbatigi bɛɛ lajɛlen fo, denbaya ta fanga, Ala k'a di, k'an ka autorités fo, k'an ka sariya tigilamɔgɔw fo, magistrat minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ sanfɛ, minnu bɛ duguma, minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ jateminɛw na, nin bɛɛ lajɛlen bɛ fo. Moi ko magistrat ko supérieur ko n t'a dɔn a b'a fɔ cogo min an t'a bɛɛ fɔ ten. O don. O don. Prédicateur kana sabatibaw bɛ fo minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ k'an lakana yan walasa ni ne ye an ka n'an sigi an ka jɛmukan kɛ an hakili tigɛlen kosɛbɛ maa o maa n'i k'i bɛ dankara n na an b'i wele u fɛ yen. O tɛ. Sɛgɛ tɛ nin na dɛ. Sariya tɛ yɔrɔ o yɔrɔ o tɛ maa sigi yɔrɔ ye. N dan b'o la. Kana sabatiba tɛ yɔrɔ o yɔrɔ kana taa yen dɛ. Fiyewu. N'i taara yen ni ko min y'i sɔrɔ i yɛrɛ ka ɲininen don. Il y a l'insécurité qui ferme tes yeux pour... Prédicateur a ma ka bɛɛ fɔ i tɔgɔ ni jamu na tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la n da b'o la sunkalo bi y'a tile 13 ye an b'a kan o dɔ kɛra an b'a kan dɔɔni dɔɔni don kaba b'a fɔ a bɛ ka na k'a tɔ kɛ a nana fo a tɔ bɛ kɛ k'a taara yɛrɛ an kɔni t'a kunbɛn anw t'a bilasira a nana an y'a bisimila a taara yɔrɔ min k'an bɛn. Aw minnu ye kunbɛnnikɛlaw ni bilasiralikɛlaw ye aw de ka sunkalo ma ban bolo n'o tɛ anw ta o ban don dɔɔnin don i bolo don. Amatalamuso ne ni maa min ko ala kana an taliba taliba n'i ye san 7 tura ta k'u ma i bɛ taliba taliba san 7 tura n'i y'o ta k'u ma o b'i taliba siga t'a la dɛ tɛmɛ n'a ye foli ani tanni an b'a di bɛɛ lajɛlen ma arajo ye sayɛli ye tiɲɛ 98 tomi ani 2 hali kunnafoni waati sera tiɲɛ don jamana kɔnɔ jamana kɔ kan farafinna farajɛla kunnafoni sanuma ka sɛnsɛn ladiriya kɔnɔna na k'a di lamɛnbaaw ma o kɛnɛ ni y'an sigitɔ ye o kɔnɔ donna dugujɛ baara don ayiwa o la madala nana ko in sumaya ayi an bɛ sin ka don a kɔnɔ don dɛ an bɔlen fɔlɔ bi sa i ka dɔn k'a fɔ an b'a daminɛ an yɛrɛ fɛ Kayi yan Kayiba Jabate sabula min ye tile 3 kalan ye an yɛrɛw tun bɛ o kɛnɛ kan o de kama sa min kɔni tun ye kunnafoni kɛnɛ ye an kun t'a la ka y'a kɛnɛ kan ayiwa i ka dɔn tile 3 kalan min don a tun bɛ ka ɲɛsin kunnafoni dilaw ma kɛrɛnkɛrɛnyana ka se ka kalan ta k'u sɛgɛrɛ min bɛ boli adamadenw ka hakɛ adamadenw ka jo sariya i ka dɔn ka se ka u la kalan o la tile 3 in kɔnɔna na ka laban ni ka u bila ci fana la o ci min bɛ yen n'o bɛ kɛ sɛgɛsɛgɛli ye ne kɔmasegin kumaw bɛ tila ka ye a la sabula n'i bilala baara la fo nɔ ka bɔ a la sabula Makisebu min ye adamaden hakɛ n'i y'a ko ta ka lajɛ a yirala k'a fɔ a kɔnɔ kuma ka ca kosɛbɛ a ka ca cogo di sabula n'a tun bɛ fɔ ko droit de l'homme a yira k'a fɔ fɔcogo min y'o ye fiɲɛ b'o la a ka fɔ dɔrɔn ko droits humains sabu ni ko droit de l'homme o kɔrɔ ko musow ka droit o bɔra a la sabu tubabukan don a bɛ ye k'a fɔ homme o bɛ cɛ dɔrɔn ko fɔ bɛnkan na k'a sɔrɔ min ye diɲɛ bɛnkan ye tubabukan n'a nacogo la n'i ko homme avec grand H k'o bɛ cɛ ni muso ko fɔ i n'a fɔ la vie des premiers hommes merci o kɔrɔ ye cɛ b'o la muso b'o la merci très bien walanwala nka nin waati laban in na ni diɲɛ b'a la ka taa tubabukan bɛ ka yɛlɛma kojugu i y'a ye sa wa yɛlɛmaw bɛ don ko kɔnɔ ko dɔ tun ye tiɲɛ ye kunun nka bi o tɛ tiɲɛ ye tiɲɛ don dɛ ko dɔ fana bɛ tiɲɛ bi e bɛ tubabukan dɔ fɔ kunun n'i y'o fɔ bi mɔgɔ bɛ yɛlɛ c'est clair k'a sɔrɔ a tun bɛ fɔ fɔlɔ nka sisan a modernisera c'est clair ka na ni fɔcogo kura wɛrɛw ye min bi i ka dɔn k'a fɔ a yira k'a fɔ ko y a eu des changements c'est clair o kuma tɛmɛ n'a ye o kuma a b'o cogo la min ye droits humains ye a ko kɔni yɛlɛma kan ka don a kumaw fɔcogo la o tɛmɛnen kɔ min ye kalan ye o yɛrɛ taara ka kunnafonidilaw sɛgɛrɛ min ye an ka baara in yɛrɛ ye sabu Maxi a tɛ taa f'i ka don lakɔli la f'i ka kalan de k'a kama kuma o kuma k'a fɔ i bɛ baara kɔnɔ k'a fɔ a kalan t'i la a kalan tɛ taa k'i sɛgɛrɛ fɛn min don a ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ fɛn caman fɔra an ye a kɔnɔna na min bɛ se ka baara in ɲɛ halisa lamɛnbaaw bɛ se ka sewa sɔrɔ u bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ wa u yɛrɛ fana bɛ se k'a dɔn k'a fɔ jaa ni kalan min taara karisa sɛgɛrɛ a nafa kun kɛra nin de o fɛn caman b'o kɔnɔ ne y'a ye hadamadenw ka hakɛ o cogoya b'o kɔnɔ ka taa se kumacogow b'o kɔnɔ ani faamuya kɛcogow b'o kɔnɔ a n'an yɛrɛ ka baara bɛ fɛn min ɲini an fɛ kuma lasurunya la nin bolila an yɛrɛw de kan ayiwa
min ye ka se k'a dafasa an fɛ yan nɔ kumaso caman o kunnafonidilaw tun bɛ a kɛnɛ kan ni tile 3 baara de tun bɛ sen kan an yɛrɛ fɛ Kayi radio Royal kɔnɔ tile 3 ayiwa kuma ye nin ye ayiwa a ɲana y'a ye sa prédicateur ne Babu ɲana tabarikala Babu n'a ɲana a bi i ka dɔn ka fɔ dafa an b'a dafa ni min ye o jumɛn o de ye k'a fɔ n'i bɛ baara la kumaso baara la i ka ka kalan kɛ c'est clair n'i ma kalan i ta bɛ kɛ bɔgɔ nɔni de ye c'est clair diburo kalakalatɔmu i na biri sɔrɔ i na kalan sɔrɔ siga t'o la i na fɛn min kɔni sa yɛrɛ ta maa min ka baara ye birilɔ biritɔ kalakalatɔmu ye i sigilen don ni ko bɛɛ ye n'an b'o la dɛ n'i kalan na e yɛrɛ bɛ se ka lafiya ten i hakili bɛ se ka dayɛlɛ ka bila diɲɛ na maa o maa n'i ma kalan o tuma i jija i ka kalan dɔ kɛ ka sabu kɛ kalan a tɛ sanu di maa ma a tɛ wari di maa ma nka a bɛ buna adamaden hakili dayɛlɛ k'i ka baara kɛta nɔgɔya i ma ni tiɲɛ ye dɛ n'i ma kalan i jija ka diɲɛ yaala n'i y'a diɲɛ yaala o ye faamuya ye faamuya min b'i hakili larawere o tuma ni hakili larawere la a ka ca fɛ i ni kalankɛlaw a bɛ se ka sigi ka baro kɛ maa min ma kalan a ma taama i n'o tɛ ɲɔgɔn faamu dɛ maa min ma kalan a ma taama ale kumakan ye ko kalan ni kodɔn tɛ kelen ye n'i y'ale yɛrɛ ɲininka ale fɛ k'ale b'a bɛɛ dɔn ka sɔrɔ ale tɛ foyi dɔn kunnafoni bɛ don a kɔnɔ ni nana kunnafoni kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ min ye Maliwuri.net ye avril kalo tile 14 2,022 kunnafoni bɔra k'a bin tali min ye sefa wari miliyari 456 ye o kan ka don sɛnɛ kunkanko da fɛ min ye campagne agricole 2022 ye kunnafoni bɔra k'a bin a ko min ye colonel Asimu Goyita ye président de transition tarata don tɛmɛnen na i ka dɔn k'a fɔ conseil supérieur de l'agriculture kulubakaw fɛ yen a tun bɛ kɛ olu kɔni bisimila i ka dɔn k'a fɔ ani i ka dɔn k'a fɔ sɛnɛ ani dɔmanganaw ka taa ɲɛsin expert baw ma kɔrɔfɔ falenfalen a tun bɛ boli ka dɔn k'a fɔ sɛnɛ yɛrɛ bɛ se ka an nafa cogo jumɛn o tuma min ye financier ye n'o ye tɔrɔmɔjɔ ta ye ka don sɛnɛ ko da fɛ 2022 kɔnɔna na o kɔni taara i jɔ min ye sefa wari miliyari 456 la o tuma o bɛ don walasa min b'a to k'a fɔ an ka dun ka fa a bɛ se ka kɛ an sago ye cogo min na a ko min ye campagne agricole 2022 ye a bɛ ka fɛn caman kɔnɔ a ko min kɔni nin laseli a kɛra Bamakɔ i ka dɔn k'a fɔ chef de l'État n'ale ye conseil supérieur de l'agriculture mɔgɔw a y'u bisimila ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛn min kɔni ye ŋaniya yira kɛ u b'a fɔ min ma ko les décideurs minnu bɛ ŋaniya yira kɛ walima minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ sugandiliw kɛ ka taga ɲɛsin kɛ sɛnɛ ale kunkanko ma a ko min ye filière agriculture ye n'o ye sɛnɛ bunakun fanfɛla ye a ko kasabi min bɛ yen n'o talen don ka don nin ko da fɛ a barika ka bon kosɛbɛ jamana yɛrɛ y'a min ta ka don a ko da fɛ o bɛ t'i jɔ 176,2 milliards de francs CFA la soit 39% des exploitants agricoles prédicateurs 203 milliards de francs CFA soit 44% des partenaires techniques et financiers maa min ye dɛmɛba jɛkulu ye olu ya o de di a ye dɛmɛ ka n ka wara fa ɲɛfaa b'i yɛrɛ bolo ni faso yɛrɛ ya 100 n'a kunkan 20 milliards kunkan la o tuma min kɔni ye partenaire technique ye 203 o n'a kunkan 20 milliards u ye o di a ko ne jateminɛ kɛ min bɛ taa kɛ ka ɲɛsin nin ko in ma mobilisation de bɛna kɛ sanga ani waati walasa sɛnɛ ka se ka don ba la o tuma min ye ka don k'a fɔ maa o maa bɛ yen ne ye sɛnɛkɛla ye a bila hakili la k'a fɔ ko jamana in ko ɲinɛma k'i kɔ o tuma wulikajɔ ka kɛ baara ka kɛ walasa dun ka fɔ o ka sabati jamana in ye retard min da waati janw nɔ k'o de jouer o rattrapé tɔ don ni o ye o retard de maguɲɛtɔ don ka minɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ montant kofɔlenw na parmi ce montant 54,9 milliards de francs CFA sont destinés à la subvention des intrants de la production cotonnière a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye ka dɔn subvention min wari bɛ don nin ko da fɛ ko o b'i jɔ i ka dɔn k'a fɔ sefa wari 54,000 n'a kunkan 9 k'o bɛ taga don kɔɔri sɛnɛ kunkanko da fɛ o tuma min ye ka dɔn k'a fɔ campagne min bɛ na da o tɔ kan o bɛ na ɲɛsin kɛ i n'a fɔ fɛn min kɔni maa minnu bɛ yen n'o bɛ ta ka ɲɛsin kɛ i n'a fɔ fɛn min kɔni baloko ɲɔw ani ka taa ɲɛsin ka dɔn k'a fɔ fɛn wɛrɛw ma olu fana i ka dɔn k'a fɔ production o bɛ taa se o ma a ko ne jateminɛ kɛ min ye 780,000 tonnes de coton grain n'o ye kɔɔri ye i ka dɔn k'a fɔ ko o kan ka sɛnɛ superficie min kɔnɔ n'o ye kɛnɛ min kɔnɔ o kan ka t'i jɔ 760,000 ar o tɛ hectare ye ar tɛ hectare ya o y'o ye min ye i ka dɔn fɔ hectare ba 7,060 a n'a kunkan fɛ
ba kɛmɛ wolonwula ani 60 kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ ko o de kan ka sɛnɛ i ka dɔn k'a fɔ kɔɔri de kan ka sɛnɛ o la walasa ka nin kasa bɛ kofɔlen in fɔ a ko objectif n'o ye laɲini o ye jumɛn ye o de ye ka tɛrɛkɛ ka ɲɛsin kɛ fɛn min kɔni ye bilasiralikɛlama ka ɲɛsin kɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye sɛnɛkɛlaw yɛrɛ de ye a ko engrais min bɛ yen n'o bilalen don bolo ka engrais estimé 270 800 tonnes min ye ka dɔn k'a fɔ engrais tonne 270 ni 200 combien 270 800 tonnes ani 800 tonne 270 ani tonne 800 o tɛ de o don o tuma ko i ka dɔn k'a fɔ ko o de bɛna donni ko da fɛ a ko ne jateminɛ kɛ a ko filière minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛna bénéficier i ka dɔn k'a fɔ ninnu dɔw bɛna daminɛ sefa wari miliyari 15 murumuru 6 la u bɛ ɲɔgɔn ye o cogo rɔ o tuma campagne agricole 2022 ni maa min bɛ k'i sigi k'i bolo da i sen kan wuli dɛ a daminɛtɔ don an tɛ foro ɲini n'i taara Amérique i tɛ taa nɛgɛ dun i bɛ taa ɲɔ de dun ye ne cɛ i bɛ taa yiridenw di dun ye o tɛ taa ni sɛnɛ tɛ dɛ an ka foro dɔ ɲini an ka t'o sɛnɛ ni an tilara an ka journal la an ka taa ye n'an ye tɔni 3 sɔrɔ ne tɔni 1 ni tila e tɔni 1 ni tila n'an ya don min n'an ya 60 sɔrɔ ale t'o de sukaro la k'o k'a rɔ ne cɛ nka fantan tɛ se ka sɛnɛ kɛ ne cɛ prédateur a taa minɛn kɔ kunnafoni filɛ nin ye campagne agricole 2022 a bɔra ni nin lahala ye tabarikala an taara muso ne fɛn ɲinina o ɲɛ donnen don maa sigilen na nin ye tiɲɛ ye kunnafoni an bɛ taa ɲɛfɛ taa dɛ kalo k'a fɔ min ye Mali n'a dɛmɛɲɔgɔnw ye ni da dɔ tugura da dɔ bɛ yɛlɛ i ye a kɛra sababu ye hali n'a sɔrɔ jamana dɔw bɛ yen ani Mali dɛmɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen olu tun y'a essayer ka datugu ni Mali cɛ nka ko Ala filɛ ka da kura k'o yɛlɛ Mali ye ayiwa sababu fɔla barikala ka dala k'a fɔ ko nin y'an awa jamana fila in u ka ŋaniya ye kɛrɛnkɛrɛnyana anw ka jamana ni o ye gouvernement ye ka taa se alliance des trois n'u ko ma ko la troïka jamana 3 jɛkan don Allemagne Danemark ani système des Nations Unies ni jamana 3 kalikan don Max Yebu k'u bɛ ban Maliba kɔ u ka Mali dɛmɛ a ka transition kɔnɔna na f'a ka se ka kɛ fanga jijalen ye ani fanga cɛsirilen ye Ala ka barika d'u rɔ mi yarabi ko n'an seginna kɔfɛ dɔɔni kabini janvier kalo tile 9 min ye ban Maliba ye ale bɛ sanction kɔrɔla la CEDEAO ni UEMOA u ka jɛ ka sanction min n'a yirala k'a fɔ a yɛrɛ tɛ sariya kɔnɔ sabula sanction ninnu ma kɛ sanction tilennenw ye wa u ma hadamadenya hakɛ si u m'a labato ko ninnu ko nin dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka camancɛ fanga ɲɛmaaw ka se k'u fanga k'a ban n'u fanga kɔni banna u ni jamanadenw na ɲɔgɔn kɔkɔrɔ bila ko in dabɔkun kun y'o de ye nka Max ko in tɛna sira sɔrɔ dɛ a ma ɲɛ bolo peine perdue k'a ma sira sɔrɔ a tɛ sira sɔrɔ sabula a ma sira sɔrɔ cogo di jamana premier ministre Sogɛli Kokala Mayiga o dala k'a fɔ tarata tɛmɛnen ale ye maa dɔ bisimila n'o ye awa dɛmɛɲɔgɔn jɛkulu ninnu u ka maa ɲɛmaa dɔ ye n'o ye Alain Nudehu ye ale tun bɛ délégation ba dɔ ɲɛma u nana ban Maliba kɔnɔna na ka na kuma n'an ka gouvernement ye k'a jira k'a fɔ min kɔni ye camancɛ fanga ye u n'a dɛmɛ fo ka taa se a seyɔrɔ la walasa a ka se ka kɛ fanga jijalen ye fanga cɛsirilen fanga min bɛna Mali ka a bɔbolo la u ka ɲɛmaa in sa a ko ale nakun tɛ dɔwɛrɛ Mali kɔnɔ koyi ka na jira k'a fɔ olu kɔni bɛ Mali kɔ k'a dɛmɛ camancɛ fanga kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyana min ye olu ka wulikajɔ dabɔkun tɛ foyi ye ban Maliba bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogo min a bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ ka walawala o de ye olu ka laɲini ye parce que b'a fɔla i ka dala k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ maa dɔw bɛ yen minnu tun y'an terilakaw ye hali n'a sɔrɔ olu ma Mali ka laɲini ka a faamu kɛrɛnkɛrɛnyana Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na n'o bɛ awa crise ba in ka ale kofɔ nka i ka dɔn k'a fɔ min kɔni ye nin terilaka ninnu ye olu y'a ye u y'a faamu o de kama u filɛ k'u bila ban Maliba kɛrɛfɛ ka dɛmɛ ta k'an sɛgɛrɛ jamana 3 jɛkan n'u ko ma ko la troïka i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni ko nin y'olu ka taasira ye wa siga foyi kɔni t'a la fɛn fɛn bɛ na ni ɲɛtaa ye ban Maliba kɔnɔna na Max u na wuli k'o baara kɛ wa fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ ɲɛsin adamadenw ka hakɛ ma jamana bɛ se ka basigi cogo min na ɲɛmaa ka fɔla Alain Nudehu k'olu kɔni na o baara kɛ Max o tɛmɛnen kɔ jamana ka politiko bɛ se ka basigi cogo min ko o kan ka kɛ jamanaden kelen-kelenna bɛɛ ka hakilina dɔ ye o fana tɛmɛnen kɔ min ye gouvernement ye ko laɲiniw caman de bɛ gouvernement ka tabali sanfɛ u kan ka laɲini minnu k'o bɔ sira fɛ walasa ɲɛtaa ni sɔrɔ o bɛ se ka sabati cogo min o tɛmɛnen kɔ min ye u ka kulomaw ye baara yɛrɛ kuloma bɛna kɛ fɛn minnu ye o de ye partenaires y'a fɔ cogo min na hadamadenya hakɛ sira ka se ka o labato maa minnu fana bɛ yen n'u bɔra sigiyɔrɔ n'u jɔyɔrɔw la kɛlɛ sababuya la
olu ka se ka segin ka na Mali kɔnɔ o y'u ka haminanko dɔ ye jamana ka se ka lakana dumuniko sira fɛ o y'u ka haminanko dɔ ye waati yɛlɛma n'a kɔlɔlɔw maliden bɛ se ka kisi a ma cogo min k'o fana y'u ka hakilina dɔ ye kuma bɛ fɔra waati min Dr Sogɛl Kokala Mayiga i ka dɔn k'a fɔ ale ma pressé a ma beleke fiyewu kuma a y'a kana minɛ ka tila k'i sɔnni sigi yɔrɔ min kan o de ye lakana cɛfini tabaw fanfɛla fɛ kɛrɛnkɛrɛnyana ko sinsin ka kɛ o kan ani jamana in politique ko Max o tɛmɛnen kɔ a labanna k'a yira an ka partenaires la k'a fɔ fo kɛlɛ in walasa kɛlɛ in ka se ka gagner n'an ko an ka se sɔrɔ kɛlɛ in kɔnɔna na dɛ fo ɲɛtaa de ka sabati o la ko kɛlɛ se bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ o de kama sa min ye jamana saba in ye a y'olu fo u ka ɲɛma ale tɔgɔ la u ka wulikajɔ min n'u y'a ta ka ban Maliba k'a sɛgɛrɛ nka ko fɛn min kɔni ye lakana kuma ye ko ni fɛn ka gɛlɛn Mali kɔnɔ bi na ko de ka gɛlɛn kosɛbɛ dɛ a kɛrɛnkɛrɛnyana min ye maa minnu bɛ yen n'o ye diɲɛ jamanajan maaw ye communauté internationale k'olu ɲɛ tɛ dɔwɛrɛ la koyi olu ɲɛ bɛ dɔrɔn an ka taa kalafili la a ɲana a ma ɲa o an ka taa la an tɛ taa foyi fili an mago foyi tɛ kalafili la fɔlɔ ko di san o san an bɛ kalafili la a bɛɛ a mago ɲa olu ta di olu ye communauté internationale ni ɲɔgɔn mankan bɛ olu fɛ yen wa nous on est communauté africaine et c'est pas africaine aussi hein ouest africain ah oui et c'est pas ouest africain c'est le même aussi hein malien bana on dit taille malien nango an di kalafili kɛ san da kɛ nango an b'a kɛ an b'a kɛ u ka don an damɔ na transition tɛna to jamana kunna o ayi n'o tɛna to a kunna kama u k'a to yen bani awɔ a bɛ ɲɛ o a bɛ ɲɛ a sebu an bɛ ka fɔ ko ka kalafili kɛ a jumɛn bɛ se ka taa campagne n'a ka yɔrɔ la e bɛ se ka taa ayi e ma taa e ka suffrage bɛ bɔ min e ka taux de participation bɛ bɔ min Bamakɔ dɔrɔn de Mali ya abada ou bien an b'a kɛ 6% de participants o fana kɛ man di n'o kɛra kɔni o kɔni tɛ élection ye bilen ayi o ye nomination de prédicateur wala Maxibu n bɛ jaba wɔrɔ k'a kisɛ ɲini mago t'o la ayi i ka dɔn k'a faamu dumuni ko bi u ko min kɔni y'an ka diɲɛ jamanajan maaw ye olu taara ka Mali ka degun k'a lajɛ dɛ min ye kalafili dɔrɔn ɲana ma ɲa an ka taa ye o de kama sa Dr Sogɛl Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ min ye kɛrɛnkɛrɛnyana wulikajɔ minnu bɛ sen na bi na a bɛɛ lajɛlen kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye Mali bɛ se ka segin a kɔrɔlen na cogo min na a n'a terilakaw ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn ko ka kɔni bɛɛ lajɛlen ma min ye premier ministre ye a ye maa dɔw fana bisimila maa min ni o ye ambassadeur kura ye ba Maliba a ye tɔgɔ la Segu Berete n'ale sigiyɔrɔ kan ka taa bɛɛ Washington ma sɛbɛn fɔla Segu Berete kan ka taa sigi Washington l'Américain jamana kan o kuma yan'a ka taa sa min ye a ladilikan ye ani bilasiralikan a nana ka na o kɛ ka ɲɛsin Sogɛl Kokala Mayiga ma ka n'a ka ladilikanw ka olu laɲini o tɛmɛnen kɔ ale yɛrɛ fana mago bɛ se fɛn min ma n'u ko ma ko doléance i ka dɔn k'a fɔ a y'o ta k'o da premier ministre ale ɲɛkɔrɔ a ka tabali kan i y'a ye sa wa a ka bureau sanfɛ yan'a ka commencing kɛ ka taa a ka poste la ayiwa kunnafoni filɛ Namori Kuyate a Bamako prédicateur le républicain avril kalo tile 14 ba 2022 a bɔra ni kunnafoni ye koyi madame Si Kadiatou So réagit à la suspension de membres du comité stratégique du MCRFP an ko Maliko dɔrɔn condamne cette décision de suspension de la considère comme nul et de nul effet. Abana. Est-ce que prédicateur a ko min ye madame Si Kadiatou So ye ale kɔni y'i kun k'a bɔ dɛ k'a yira k'a fɔ min ye maa minnu bɛ yen n'u y'olu suspend ka bɔ jɛkulu la jɛkulu min bɛ wele ko MCRFP n'o ye comité stratégique du mouvement 5 juin mɔgɔ ye ko maa minnu ɲɛngina k'olu gɛn ka bɔ a jɛkulu la k'u suspend k'u lakodɔnna fo min kɔni nouvelle ordre n'o ye fo siɲɛ wɛrɛ ye fo sigi wɛrɛ walima fo waati kura wɛrɛ k'ale ma kun y'a la k'a y'ale a condamné a y'a condamné ayiwa prédicateur ni suspension i ka dɔn k'a fɔ a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ nɔfɛ koyi hakililaw di ma taa fankelen fɛ min ye Daba Jalo ye ale min ye membre du mouvement Ango Maliko dɔrɔn n'ale ye comité stratégique du mouvement du 5 juin maa ye rassemblement pour les forces patriotiques MCRFP avril kalo tile 9 tɛmɛnen 2022 plateforme Ango Maliko dɔrɔn o kun bɛ ka fɛn min kɔni sigili kɛ sigili min n'a ɲɛminɛnen kun don madame Si Kadiatou So fɛ ale i ka dɔn fɔ kɔrɔfɔ bɔ k'a be communiqué min n'a y'o bɔ k'o be o di ye k'a yira k'a fɔ a min ye avril kalo tile 12 2022 min ye ale ya nin ko in condamné koyi
pour condamner fermement cette décision de suspension et la considère comme nulle et de nul effet. Et de nul effet. Tabarikala. Kundala. Est-ce que Prédateur. Kanije. Ako ikado ka fɔ wa dɛrɛ tɛ koyi. Min ye nin ko min bilalen filɛ nin ye. Ako ikado ka fɔ jamana in bɛ bolo min kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn. Nin communiqué ale ya nin bɔ ka nin bɛ o ma kɛ dɛrɛ ye koyi. Ɲangi min taara ka da ninnu ka Afrique tile 9 f'u ka segin u place u dirɔ. Wa ikado ka fɔ ɲangi ka wuli ka b'u kan. Prédateur. Min ye ikado ka fɔ mouvement an ko Mali ko dɔrɔn. Nuhum Jara. Ikado ka fɔ ale baaro ka fara Nuhum Dumbiya ale bala min ye kado ka fɔ Dabajalo mouvement Maliko dɔrɔn o bala Nuhum Dumbiya MPJ faso yele o baaro Usmanu Dumbiya MK o bala Salimu Kanaji ale fana ye MPJ fasoko ye fasoko yele o baaro min ye Koniba Sidibe ye FSD o baaro Burema Afo Traoré n'ale ye KMPS ye ale baaro ko ninnu minnu suspendé dɛ i ka dɔn k'a fɔ maa fɔlɔ fana bɛ jɛkulu in nɔ u ka suspension ma diya maa minnu ye koyi u wulilen don k'u jɔ f'u ka segin u nɔ nɔ i ka dɔn k'a fɔ a ko min ye nin ko in ye wa u bɛna a kunnafoni ta k'a diffuser min ye ka dɔn k'a fɔ fɛn min kɔni ye chaîne ORTM kan u y'u ka suspension min bɔ o antenne kelen kan dɛ suspension min kalanna ORTM na dɛ k'a fɔ k'u suspendé ka nouvelle ordre dɛ olu fana y'a nin min condamné k'a fermer a yɛrɛ k'a ma diya u ye k'a ma diya k'olu fana b'a fɔ u ta ka fɔ antenne na tabarikala kunnafoni dɔ de 0-0 les républicains Amatara Muso a ma kɛ 0-0 ye fɔlɔ dɛ parce que u ta ma fɔ télé la a bɛna fɔ n'a fɔra waati min o y'a kɛlen 0-0 n'o tɛ 1-0 bɛ yen fɔlɔ ayiwa i bolo don Amatara Muso ne sanfɛ baara o kɛcogo ɲuman bɛ dugumamɔgɔ kɔnɔ hali i ka dɔn sabula a bɛ duguma awɔ a b'a fɔ ni i t'a kɛ tan i t'a kɛ tan i b'a kɛ tan ka sɔrɔ n'i y'ale yɛrɛ bila yen a tɛ se merci a bɛ komi maa min sigi télé ko c'est pas que ça n'a yɛrɛ bɛ binkɛnɛ sanfɛ a t'o ye o i y'a ye sa wa anw de b'an sigilen to cɛ mun denkali tɛ c'est pas que ça cɛ a di gosi la cɛ i gosi cɛ ale yɛrɛ gosi i gosi lajɛ i gosi lajɛ bon supporter ɲɔgɔnna fatɔ tɛ yen le plus fou du monde c'est le supporter de football i bolo don Max Sebu ne fɛn min ye Union Européenne k'olu ye kunnafonidi kɛ ko di k'a jira k'a fɔ k'u bɛna lajɛ min ye u tun bɛ ka kalan min ta k'an ka cɛdenw sɛgɛrɛ k'u bɛ sɔn ka kalan in jɔ dɛ u b'u yɛrɛ ye u b'u yɛrɛ ye maa minnu formé don an ka mɔgɔw fɛ olu bɛ se ka anw ka nouveau rentrants former a banna ni nouvelle technologie ko filɛ na u nana ni avion minnu nana bolibaw tɛ Mali la yan ayiwa avion parantiw fana bɛ se ka ye yan avion parantiw i b'i sigi pilote kɛrɛfɛ n'a y'a bitɔn digi ka taa fan minɛ i fana b'o jate minɛ a b'a fɔ a kɛ tan nin b'a jigin sanfɛ nin b'a yɛlɛ sanfɛ nin b'a da kɛrɛ kan nin b'a délocaliser nin b'a bombarder n'o sɛbɛnna ka ban a ma ban kɛlɛkɛla dege ka ko kɛlɛla wala Max Sebu a ko di fɛn min ye Union Européenne olu ye ŋaniyasiri kɛ ko di kalo in tile 11 a jira k'a fɔ u tun bɛ ka kalan min ta ka anw ka cɛfini tabaw sɛgɛrɛ garde nationale ani armée ko kalan in k'u bɛna a dabila k'u b'u yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnyana a ko di u ka maa ɲɛma n'o ye Joseph Borrell kumakan in bɔra ale de da ayiwa a jira k'a fɔ min kɔni ye force européenne n'o ye Europe ka finitigilakaw olu tɛna taa olu kɔni bɛ to an fɛ Maliba kɔnɔ wa u bɛna to Sahel yan fan fana fɛ wa hali n'u bɛ to Sahel yan fan fɛ u na taa Sarawa ka taa jamana wɛrɛw la n'o ye an sigiɲɔgɔn jamana wɛrɛw ye wa o tɛmɛnen kɔ min ye européens ka ministres ye minnu ɲɛsinnen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ k'u taama kan olu tun bɛ ka lajɛ dɔ kɛ Luxembourg lajɛ in senfɛla la sa fɛn caman o fɔra kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnyana k'a lajɛ ka ɲangili kuraw ta ka Rusi jamana k'ale sɛgɛrɛ Rusi jamana mun nin waati laban in na n'olu kɛlen don ka u bolo bɔ kɛlɛ kama kɛlɛ min n'o bɛ u ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ nka Fatiba ka fɔla a ko Max an bɛ don min na ko bi min ye awa européens bɛ Sahel yan fan fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnyana an ka jamana kɔnɔ yan min kɛ o fana kuma nana da tabali kan i n'a fɔ u y'a fɔ cogo min o de senfɛ sa Joseph Borrell a jira k'a fɔ u ka mission minnu kɔni bɛ formation na anw fɛ yan ani entraînement n'o ye ka degeli ta k'an ka maaw k'olu sɛgɛrɛ Max ko k'u bɛna olu u sen bɔ olu la sa dɛ nka min kɔni bɛ to sen na o de ye ka u dege kɛlɛ sariyaw la les lois de la guerre
ka dɔn k'a fɔ min kɔni ye kɛlɛ ye a tɛ taa fiyewu fiyewu fo finitigi a ka kɛlɛ sariya k'a kalan kɛrɛnkɛrɛnyana ko sariyaw fana bɛ kɛlɛ la i n'a fɔ Joseph ye a fɔ cogo min na nka o tɛmɛnen kɔ min ye wulikajɔ k'o fana bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnyana ko n'i y'a ye u ye nin hakilina ta ko fɛnw bɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ cogo min na k'o de bɛna olu wajibiya Max ka ni ŋaniya siri o tɛmɛnen kɔ ko sabula min y'an ka finitigi min bɛ ɲɛmaa la sisan nɔ k'u ma se ka daluya foyi foyi sɔrɔ u fan fɛ daluya min bɛ yen ni o bɛ kɛ garanti ye ka ɲɛsin u ka baara ma o de kama sa a bɛ ɲini ka na olu senna salaya a bɛ ɲini ka olu fari fa nka k'u tɛ bɔ Sahel yanfan na dɛ nka u bɛ taa a jamana wɛrɛw la jamana wɛrɛ de wele wa walima u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ tɛ de u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ tɛ n ko ninnu place t'u bolo fɛ yen u bɛ taa to ɲɔgɔn kan ye teba mini manamana kan fɔ ni télé lajɛw la u ka jamana tɛ se k'u sara o tuma u seko tɛ diɲɛ ka suma est-ce que ni diɲɛ sumana sisan n'u taa yɔrɔ tɛ ninnu na taa yɔrɔ t'u la taa yɔrɔ t'u la u sara bɔ min u ka jamana tɛ se k'u sara n'aw ka sara yɛrɛ bɔra u ka budget national la développement tɛ yen a bɛ komi dɔrɔn juru yɛrɛ bɛ yɛrɛ ka état la o de y'a to sago tɛ ma bɔ kɛlɛfarala bɛɛ sago tɛ kɛlɛ banni ya baara de tɛ nin militaire ninnu na u ka Europe ye donc an bɛna balaw dɔ wuli yan fɛ aw bɛ taa ye soit aw tɛ sara aw bɛ taa comme maintien de la paix n'aw taara ye donc aw bɛ sara an n'olu bɛna convention min signé olu bɛ min verser an ma aw sara bɛ b'o la a tɔ bɛ na Europe yan u na kun de ye c'est des missionnaires donc olu tɛna ko kɛlɛ ka ban koyi u ka taa ka bɔ an da la an t'u fɛ o don mototigi dɔw ma faali kɛ Nigeria o kɛra Bazoum tɛ yan a k'a sigi ne maa bɛ ninnu fari ka ye bɛɛ k'u ɲɛbali tabarikala place foyi tɛ ninnu na Europe ye ninnu ye France revoirs di ye b'u évacuer ka na de i b'o don Maxihu i ka dɔn k'a fɔ alimaɲɛkɛw ka ministre min bɛ yen Alima n'o ye ministre musoman ye min fana ɲɛsinnen n'u ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ ko taamali ma n'u k'a ma ko Annalena Baerbock Baerbock a ko di ale kan ka sigi kɛ ni anw ka Mali jamana ɲɛmaa ye ko don n'a nataw la sabula o bɛna kɛ ni taama ye taama min n'a bɛna ta ka ɲɛsin anw ma a yirala k'a fɔ o sigi senfɛ sa n'a sera yan nɔ jigi kɔni dalen don a kan k'a fɔ ani jamana ɲɛmaa u na kuma kɛrɛnkɛrɛnyana walasa a ka se ka hakilina sɔrɔ ayiwa Sahel a politiki ko a lakanan ko politiki a bɛ ka taa taabolo min na ani i ka dɔn k'a fɔ Allemagne ka sɔrɔdasiw fana olu ka toli yan ani ka taali ko ana ɲininkali sɛmɛ jamana ɲɛmaa ale la hakililajigila min kɔni ye Allemagne ka sɔrɔdasi min b'an ka dugukolo ka bi na Max Weber ko maa b'a 300 fɔ o de bɛ i ka dɔn k'a fɔ anw fɛ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnyana minnu tun bɛ formation kulu kɔnɔna na n'u k'a ma ko EUTM y'a ye sa o fana tɛmɛnen kɔ min ye wulikajɔ ko de bɛ senna koyi kɛrɛnkɛrɛnyana walasa MINUSMA ko Max o kɔni bɛna se ka to k'a ka baara kɛ nka min kɔni ye force tɔw Europe ka finitigi tɔw olu k'u ɲɛtigiw ka to yan ten wa ka to an ka kɛlɛkɛdagaw kɔnɔ ten de wa walima u ka taa de wa ko nin kuma fana bɛ tigi taka la an bɛ don min na i ko bi nka kɛrɛnkɛrɛnyana wulikajɔ caman caman ani fɛn caman bɛ sen na minnu ye ŋunuŋunukanw ye ka ɲɛsin ba Maliba ale ma kunnafoni filɛ min bɔra maliweb.net ayiwa prédicateur les républicains komu a bɔlen bɛ ka bɛn ni avril kalo tile 14 ba 2022 ko di kunnafoni bɔra k'a bin koyi a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ kɛlen don jɛkulu fɛ u bɛ min wele ko compagnie de la circulation routière ko nin kalo in na ko k'a dɔn k'a fɔ k'u wulilen don k'u jɔ ka sabara don sira n'o tɛ ko min kɔni Bamakɔ taama k'a kɛmɛ danbada koyi dispositif de la compagnie de la circulation routière en ce mois de Ramadan bon mais sera-t-il maintenu ɲininkali gɛlɛn après ɲininkali gɛlɛn bon mais sera-t-il maintenu après a kɔni ka ɲi nka yala a bɛ to ka kɛ ten wa ɲininkali gɛlɛn prédicateur ko circulation i ka dɔn k'a fɔ min bɛ taa kɛ ɲɛsin kɛ Bamakɔ ka ɲare kafo kɔnɔna na wa k'a minɛ k'a fa dɛbɛ ka sɔsɔ i ka dɔn k'a fɔ nin kalo in yɛrɛ la jango min ye sɔgɔmada ani i ka dɔn k'a fɔ wula fɛ suntigɛ waati yanfanw fɛ i ka dɔn k'a fɔ ko ɲinan da min ye i ka dɔn fɔ ce mois de Ramadan 2022 k'a kɛmɛ année de embouteillage ye a ko min ye agent minnu bɛ yen n'olu ka baara n'olu bɛ wele ko agent de la compagnie de circulation routière i ka dɔn k'a fɔ ko olu kɔni bɛɛ ka fɛn min kɔni u bolo bɔ k'a bin ka wulikajɔ dɔw boloda walasa ka se ka embouteillage ka se ka ale kɔni bali koyi nka an bɛ donnin min ko bi
ko n'a sera ka to tan k'o bɛ ɲɛ ko yala a bɛna to tan wa i n'a fɔ kunnafoni y'a bɔ k'a bɛn cogo min a ko disposition minnu talen don ka bɔ tronçon min bɛ yen i n'a fɔ ka taa fɛn min kɔni ye aéroport sira fɛ aéroport international Modibo Keyita sira fɛ ka jigin ka na dugu kɔnɔ i ka dɔn k'o sira in k'a tɛ sa kɛnɛ k'a kun tɛ maga a ko Bamakɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sira ta u bɛ furanjɛ min bɛ wele ko Ponfad de l'aéroport international de Modibo Keyita tronçon tɛ furanjɛ ya o don sira kɔni sira furanjɛ kosɛbɛ route ye sira ye a bɛɛ kelen nka tronçon a bɛ komi ko la route de Djema Bamako mais la tronçon de Kayi le tronçon de Kayi Sandare o tɛ Kayi ni Sandare furanjɛ ya tronçon de furanjɛ ya mɔgɔ ni hadamaden nin bɛɛ kelen a bɛɛ kelen comment donc c'est pour ne pas faire des répétitions merci ah bon d'accord ha maître filɛ kɛrɛfɛ ah oui non ale maître ah oui ɲamo bani a banna tronçon ko maa minnu kɔni b'o sira in kɔni boli wa i ka dɔn k'a fɔ k'olu kɔni u tɛ taa o k'olu ka taama ye korokara ka taama ye i ka dɔn k'a fɔ minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ moto la k'olu bɛ korokara taama kɛ ko mobiliti kɔni yan ta ye kilasɔni banbali di ye i ka dɔn k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni kelen don jango kɛrɛnnen min b'a to k'a fɔ fɛn min kɔni o embouteillage ka se ka nɔgɔya a ko an ka bɔ yen au rond-point de l'hôtel Umu Sangare i ka dɔn k'a fɔ o boufflé k'o fana falen don tepu i ka dɔn k'a fɔ ko ka taa ɲɛsin fɔ min deuxième point yɔrɔ ma k'o fana kɛmɛ ka dɔn k'a fɔ embouteillage ko da ye a ko wulikajɔ kɔni bɛ sen nɔ CCR mɔgɔw fɛ walasa min b'a to k'a fɔ mɔgɔw ka se k'u sira sɔrɔ ka se ka bɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni ka dɔn k'a fɔ tiɲɛnikɛ ye a ko ka min ye ka dɔn k'a fɔ mètre chaque 100 ou 150 mètres on voit un ou deux agents veiller à la bonne fluidité à la circulation. Merci, c'est bien. Comme mètre kɛmɛ wala mètre kɛmɛ ni bi duuru c'est bien k'an b'i ka dɔn k'a fɔ kana sabati i b'a dɔn jɔlen sɔrɔ ye min bɛ sira tɛmɛni nɔgɔya mɔgɔw ma kosɛbɛ a ko o kɔrɔ ye jumɛn ye k'o b'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni u bɛ ka veiller de walasa min b'a to k'a fɔ circulation a bɛ se ka kɛ fɛn min kɔni ye tɛmɛsira cogo min mɔgɔw kana degun kosɛbɛ a ko n'o tɛ wa ko ni bɛɛ tora i da ma ko tile kurukara bɛ kɛ dɔw jɔlen don a siga t'o la dɛ k'a sababu kɛ maa si tɛ sira bila maa si comment kana sabatibaw bravo merci n'o tɛ Jelibugu yɔrɔ la ni 18 heures y'i sɔrɔ yen yanni i ka se Sangarebugu la sun bɛ tigɛ Jelibugu la dɛ imaginez Jelibugu ni Sangarebugu cɛ il y en a que 2 quartiers entre eux Dumanzana et Konatebugu seulement o de b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais n bɛ min f'i ɲɛna ni 18 heures y'i sɔrɔ yen i bien garé k'i ka sun tigɛ fɔlɔ n'o tɛ i tɛ bali sun tigɛ so i t'a sɔrɔ so embouteillage fɛ ayi Prédicateur kunnafoni filɛ nin les républicains Ahamada B Fofana ale ka fasiri don Amadu Muso jɔnni kunnandi u ka kulusi jala bɛ tigɛ ɲamaju kɔrɔ nin ye tiɲɛ ye parce que o la i t'i mɛn k'a ɲɛɲini fu bɛ yen i m'a ɲɛma fu bɔ i b'a n'i meleke dɔrɔn k'a siri o k'a la e ka se so ka tɛmɛ i b'a kɛrɛ fila meleke hali ni m'o don a rɔ k'a siri ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ye n'a jara a tɛ tigɛ yan'a ka e bɛna tile joli kɛ sira la yanni ka se so dama tɛ de ye o de fana ye tiɲɛ ye tiɲɛ ye e m'a mɛn ko jɔnni kunnandi ye k'i ka kulusijɛ la k'a bɛ tigɛ ɲamaju kɔrɔ c'est clair o kɔrɔ ye i b'i dépendre ni kɛla sɔrɔ ye yanni ka se so yanni ka se so mais n'a tigɛra sugu sɔgɔmada 10 heures sugu falen Alahu akibaru mɔgɔw tɛna ko dɔn nkalon da la siga kɔni t'o la i bolo don kabako dabalibanko kabako dabalibanko kɔnɔ an bɛ taa Ghana Akara ou bien Kumasi de ayi Akara don ayiwa faaba kɔnɔ Akara kaw fɛ yen Akara Maxwebu i ka da la k'a fɔ min ye ni muso in ye ale fana cɛ de fatura nka i ka dɔn k'a fɔ a ye ko kɛ fatuli in kɛnɛ kan min bɛ mɛn ka lakali dɛ o tuma ala diɲɛ don ka ca ko kɛta ka ca ni tiɲɛ ye a walanwala Maxwebu ne a ko an fɛ farafinna kɔnɔ min ye maaw b'u ka kow kɛ o kelen na a ka gɛlɛn farafinna kɔnɔna na ko i ka dɔn min ye farafincɛ ye n'a a bolo bɛ kisɛ kan kosɛbɛ kumana suɲɛla n'a sɔrɔ sɔrɔ b'a bolo kosɛbɛ ko a ka a partager a n'a ka dukɔnɔmaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnyana k'a ka nafolo sɔrɔ yɔrɔw nafolo bɛ lahalaya min na ka se ka n'a kɛra banki kɔnɔ ka compte k'a ɲɛfɔ maa wɛrɛ ye sabula balo bɛ yen dɔ in fana bɛ yen ni diɲɛ yɛrɛ tiɲɛ tɛ n'i ye dutigi ye i ka dudenw kan k'i ka téléphone kɔdi dɔn c'est clair
u kan k'i ka Orange Money code dɔn. C'est clair. Mobile Money code u kan k'o dɔn. C'est clair. Banque b'i bolo compte joli b'a kɔnɔ. U kan k'a dɔn. U kan k'o dɔn. I ka dugukolo bɛ yɔrɔ jumɛn? U kan k'a dɔn. Wariko b'i ni maa jumɛn cɛ? U kan k'a bɛɛ dɔn. Saya sirilen tɛ banako la. Siga t'o la dɛ. Nka n'i y'a ye a bɛ dogo n'u bɔra kalama i ni hɛrɛ farala e k'i dama sigi k'a fɔ madame bon madame n y'a yɔrɔ dɔ sɔrɔ ATT bugu la vraiment a yɔrɔ in ka ɲi kosɛbɛ e yɛrɛ ko yɔrɔ dɔ b'i bolo ATT bugu la i tɛ taa yira n na e ma t'o yira maa si la maa si t'o yɔrɔ dɔn e kelen kɔ i b'o kɔrɔ dɔn wa ayi n'e sara sisan maa si t'o yɔrɔ dɔn e kelen kɔ o b'i ye cogo di bamanankan kɔrɔ de y'o ye est-ce que e ko e tun b'a fɔ tɔnɔ e tun b'a fɔ ko yɔrɔ dɔ b'i bolo kamangolo ya e tɛ taa yɔrɔ yira n na maa si t'o yɔrɔ dɔn e kelen kɔ o kɔrɔ ye maa si t'a yɔrɔ dɔn e kelen kɔ n'e sara dun o t'o perdilen ye i tɛ t'o yira n na donc ka sɔrɔ e y'o yira sa e de hɛrɛ farala sa hali n'e tɛna sa e bɛna tɔ bɛna sa sa de parce que e ni saya de bɛna kurusi mais n'i m'a yir'u la u t'a kuma fɔ yɛrɛ mais de fait que e b'a b'u da hali k'a fɔ misi 5 bɛ n bolo yan e tɛ taa misi nɔfɛ yɔrɔ fila ninnu ka ko jɛlen tɛ dɛ an ka taa i ka t'u yira n na e t'a kɔrɔ dɔn si tu n'es plus e dutigi de ye subi ka taama sa est-ce que prédicateur ne nka bon tu vois a walanwala n'o tɛ nin y'a damata babu de ye est-ce que an ka taa Maxibu ala i ye kuma dayɛlɛ k'a bila sa kana to ka kuma dayɛlɛ k'a bila k'a di ne ma n'o tɛ a laban yɛrɛ journal bɛ se ka jɔ ayi kana jɔ a walanwala Maxibu a walanwala o bɛ i ka dɔn k'o de fiɲɛ ka ca an fɛ farafinna yan fan fɛ o kɛra sababu ye ni opérateur économique ba in n'o kun k'a ma ko Patrick Patrick min kɔni ye a yɛrɛ taji ko baarakɛyɔrɔ min b'a yɛrɛ bolo la pétrolier o ye 5 ye a yɛrɛ kelen ta ani maa jɛn t'a la dɛ a kelen pe a kelen Maxibu o tɛmɛnen kɔ min ye awa magasin ye magasin minnu b'a yɛrɛ kelen tɔgɔ la sugu kɔnɔna na min ye Gana n'a mara kɔnɔna na k'o bɛ 11 na o bɛɛ lajɛlen y'a yɛrɛ ta ye yiri o fana tɛmɛnen kɔ nafolotigi don kuma lase so b'a bolo i ka dɔn fo fana ye 2 ye o bɛɛ lajɛlen papier b'a cu a la arajo kɔni jama prépare tɛ dɛ a y'i to fana la foro 7 o fana b'a bolo Gana fa dɔ fɛ nin bɛɛ lajɛlen y'a yɛrɛ ta ye nka Fasima ka fɔ la a ko di i ka dɔn k'a ka baara kɔnɔna na ani maa de ma collaborer n'o ye ani maa ma jɛ den yanfan muso yanfan teri yanfan o de kɛra baara ye bon i ɲɛ b'a la dɛ o yɛrɛ de ye ko i ma dutigi dɔw bɛ yen u mana fatu hali u didenw t'u yɛrɛ sɛgɛn k'a ka ko nɔbɔ ko bɛɛ bɛ ɲɛ tunu a ma fɛn yira maa na cɛ he a ye nin to yen ala ka bɔ a ka hɛrɛ ka ca u bɛ ɲɛ kɔ k'a sɔrɔ u halala don i b'a yir'u la de saya bɛ yen balo bɛ yen n'i tɛ don min i ka fɛn kana perdu o de y'a to minnu ka kɛ kun den min bɛ yen ni o bɛ hinɛ o la u bɛ to k'a fɔ n'an ka don mobili kɔnɔ an ka taa ci la a bɛ dɛ u bɛ taa yira o la den min bɛ yen n'o ni cɛkɔrɔba ka di n'o bɛ sigi cɛkɔrɔba kɛrɛfɛ ka baro kɛ i b'a sɔrɔ ni fatu b'a fɔ fɔra karisa ɲininka parce que n'o de tun bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na n'a bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ i b'a sɔrɔ n'o de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ bon o de bɛ se ka bɔ fɛn caman kalama nka sisan denmisɛnninw tan t'olu bolo ka gɛrɛ an cɛkɔrɔbaw la cɛ bɔ a ka kuma ka ca n'i taara i sigi a kɛrɛfɛ dɛ fɔlɔ an tun b'a kɛ tan dɛ fɔlɔ an tun b'a kɛ tan cɛ est-ce que an bɛ 21e siècle la nin bɛ taa ka taa 19e siècle 11e siècle fɔ mɔgɔ ye cɛ tan tɛ yen cɛ bɔ a kunkolo b'a fɛ ka tiɲɛ i m'a ka kuma ka ca donc aw bolo de bɛna a bɛɛ jɛ sa hali n'a sɔrɔ santier dɔ bɛ yɔrɔ dɔrɔn o y'o bannen pewu ni mazɔnkɛ ma kɛ ala ɲɛsiranya ye ka n'a déclarer o b'a k'a yɛrɛ ta ye ale de bɛ situation kalama ale de bɛ k'a jɔ est-ce que kɔni t'o la a walanwala Maxibu ne i ka dɔn nin sɔrɔba ni hɛrɛba bɛɛ kɔnɔ min ye Patrick ye e ka ala hakili la a dara wa ou bien a banana wa a ma bana koyi a tɛ bana o a ma bana a ma foyi min ye dimanche jan dɔ la dɔrɔn ka sin k'a bɔ k'a bin duguma ten a taa cogo filɛ a ka heure dafara o ala seconde foyi tɛ fara kan o ma kɛ wa Maxi min kɔni ye somaw ye sa u nana ka na jɛnajɛw ka u labɛn ka kɛ ni u ka jamana yɛrɛ laada ye walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ a kalama a ka kɛ fête ye a ka kɛ sewa ye wa u y'a koba kɛ wa u labanna ka suturali k'o kɛ
parce que b'a fɔla a ko de i ka dɔn min kɔni ye muso ye o de nana ka na i kannabɔ k'a yira k'a fɔ ale kɔni bɔra papier caman kalama Patrick ale kɔ la a ka lajɛ papier ko ninnu ka ɲɛɲini a ka fɛn min ni fɛn min bɛ fan min fɛ o ka se ka ɲini k'o ɲɛdɔn ayiwa wulikajɔ sa a ye papiyew ta ni ka taa o di isew ma olu ka se ka duko ninnu ka olu nɔnɔbɔ ka tila ka min ye magasin kow ye ka nɔnɔbɔ ta ka nin bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ nka Makisebu min bɛ se ka ye o bɛ se ka ye min tɛ se ka ye o t'i ye dɛ a k'o ye man di dɛ o t'i ye dɛ o t'i ye dɛ min b'i ye o bɛ se ka ye nka min t'i ye fiyewu ayiwa min bɛ se ka ye olu bɛ se papier bɛ minnu na kɛ papier tɛ minnu olu b'i ye a kuma ka ca dɛ a kuma ka ca hali ni taara magasin tigi min bɛ min ma ne ko non ne n'a bɛnn'a ka bɔ ne tun y'a sara bɔ e bɛ se ka mun fɔ n'a ko ne y'a san a bolo yɛrɛ foro 7 bɛ yen ne forotigi kelen ko non ne ka sara tun b'a la bɔ a y'a foro in di ne ma o sara ye tu vas dire quoi o ye fana bannen pewu ni tiɲɛ n'a ko bon moi il me doit 4 milliards ni 4 milliards t'e bolo i t'i jɛ foro kɔ pewu bon il faut la communication i mana kɛ mɔgɔ nasɔn ye mais den qualité modèle dɔw bɛ n'olu fana bɔra kalama ko wari b'i bolo i ni hɛrɛ farila i ka nafolo bɛ tan k'a yɛrɛ kɛ olu ye tiɲɛnikɛla den de ye tiɲɛnikɛla denw bɛ yen denw nɔ n'o tɛ n'i wolola ka sɔrɔ i fa bɛ kɔti la i b'a pousser o ye gɛlɛya de i b'a dɛmɛ n'i y'a sɔrɔ a bɛ descendre la o ye nɔgɔya ye i b'i gula la k'i gulon jugu dɔn nka sisan den bɛɛ kɛmɛ tiɲɛnikɛla den ye o y'a cɛ non cɛ bɔ a yɛrɛ a bɛ nin bɛɛ kɛ nin wari in bɛɛ kɛ mun ye cɛ an ka tan ka yɛrɛ kɛ dɛ an bɛ taa don boîte nuit kɔnɔ an bɛ sin ka taa case 1 san fɔlɔ 1 million an ma se ka dɔn ni tiɲɛ wala an bɛ se ka misi dɔ minɛ ka t'o da dibi la fɔlɔ ka invitation kɛ a banna bon n'i dun makara fila ka misi la i makara nin kɔnɔ si la wala Makisebu a ko di i ka dɔn muso kɔni wulilen k'a jɔ bi in na kunnafoni kɔni a y'a jɛnsɛn sira bɛɛ fɛ k'a fɔ ko k'ale cɛ ka fɛnw k'u lasegin a ma cɛ ta ye fɛn minnu ye a ka lajɛ olu ka se ka segin a ma min kɔni ye ko in ye a y'a bila ka taa église la église maaw ka aladeli k'a ye ni maa min kɛra aladɔnbaa ye i ka cɛ ka fɛnw lasegin n'i ma kɛ aladɔnbaa ye awa i dun y'i ku lasegin dɛ bɛɛ bɛ saya nɛnɛ a ma ko in gɛlɛya dɛ nka min bɛ se ka kɛ papier ko ye e jarilaka dɔw t'u ta segin min kɔni bɛ se ka kɛ papier ko ye a y'olu kɛ papier ko ye walasa ka se ka olu danotigɛ kɛ olu fana nɔ ka bɔ sariya tigilamɔgɔw fana bɛ o baara la ka bɔ ko dabalibanko Ghana an bɛ Ghana prédicateur kunnafoni bɛ don a kɔnɔ ni donna kunnafoni kɔnɔ n bɛ don kunnafoni kɛ min kɔnɔ ko les républicains les républicains a y'a bolo min ka bɛn ni mars kalo tile 14 2022 a kumana dɛ a ko min kɔni ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ bɛ sen nɔ wulikajɔ min bɛ yen ni parlementaire techniques et financiers i ka dɔn partenaires techniques financiers k'olu bɛna i ka dɔn k'a fɔ ko dɔw bila sen kan coopération i n'a fɔ fɛn min kɔni ani i ka dɔn Troika coopération avec la Troika jamana saba jɛ y'an ye nin kalan koyi o kalan na an bɔra nin kan sisan ayiwa gafe yɛlɛma prédicateur n bɛ taa ɲɛfɛ min ye ka dɔn k'a fɔ martyr i ka dɔn k'a fɔ fɛn min kɔni ye M5 RFP ko maa dɔw wulilen don k'u jɔ k'u k'a kɔrɔta k'a jira k'a fɔ ko kiri ka sɛmɛntiya Bubu Sise nɔfɛ Bubu Sise ayiwa tabarikala a ko nin ye mun ye a ko min bɛ taa kɛ ka ɲɛsigɛ k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni dɔ tun bɛ ka bɔ ka ben munumunu zalo fɛn min bɛ taa kɛ ka ɲɛsigɛ fɛn min bɛ taa kɛ ka ɲɛsigɛ i ka dɔn k'a fɔ fɛn min kɔni maa faa wale minnu kɛra san tɛmɛnen in na M5 RFP fɛ i ka dɔn k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye wulikajɔ bɛ sen nɔ ko k'a bɛɛ lajɛlen larawuli koyi a ko min bɛ taa kɛ ka ɲɛsigɛ maa 40 o di blessera ka taa ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ fɛn min kɔni maa dɔw bɛ yen olu fatura kalo tile 10 fo ka se tile 13 ma 2020 i ka dɔn k'a fɔ ko o kɔni kɛra min kɔni régime Ibrahim Boubacar Keita kɔnɔ na k'a donni kama min ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ye o y'a sɔrɔ ale tun bɛ primature la min ye ka dɔn kunnafoni bɔra k'a bin kunnafoni jumɛn don k'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Bubu Sise ani ka dɔn k'a fɔ Ivoirien ka jamana ɲɛmaa olu y'a kumakan dɔ de fɔ ɲɔgɔn ɲɛ téléphone na ka b'o téléphone kɔni téléphone na kuma in de kɛra maa dɔw de wulila k'a fɔ o tuma ko min kɔni ye Bubu yɛrɛ ko nɔminɛ kan ka k'a nɔfɛ koyi k'a sababu kɛ fɛn min kɔni ye donni min kama maaw bɛ wuli ka taa fɛn min kɔni ye ka dɔn k'a fɔ boulevard la ka taa kɛnɛ minɛ ni marifa ci bɛ taa kɛ fo ka taa se min kɔni Imam Mamadu Diw ka misiri yɔrɔ ma k'o
donné ko y'a sɔrɔ min ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise k'a bɛ fanga la k'o t'a bannen dɛ min fana ka don k'a fɔ wulikajɔ dɔ fana kun bɛ yen n'u nafolo ko kunkanko fɛn ye ka taga ɲɛsin kɛ financement dɔw ma ko i ka don k'a fɔ ko o fana wari ko ɲɛma sɔrɔ o ko fana na ko min kɔni ye o kɔnɔ o ka ɲɛɲini o y'a sɔrɔ responsabilité b'a bolo ko min fana i ka don k'a fɔ o y'a sɔrɔ la a bɛ ka fɛn min kɔni ye 200 millions de francs CFA k'a bɛ k'o débloquer fond na k'o kɛra min kɔni juillet kalo tile 8 2020 ko walasa min kɔni ye ka système de sécurité ka o kɔni ka o sigi sen kan walasa min b'a to k'a fɔ observateur minnu bɛna kɛnɛ kan olu sara ani sécurité min bɛ kɛ o sara k'o ma taa kɛ dɔwɛrɛ ye dɛ k'o de taara kɛ min ye kalo tile 10 11 a n'a 12 juillet kalo 2020 ko ka mɔgɔw bɔnɛ u nin na k'o 200 millions francs CFA min n'o kɔni kɛra k'o fana ɲɛ ka ɲini wa ko téléphone ci min fana kɛra min kɔni ye Bubu Sise ani président ivoirien Alassane Dramane Ouattara ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn ko mɔgɔw ma ɲinɛ dɛ k'o fana affaire ko ka o fana ɲɛɲini k'o bɔ k'o ben a ko i ka dɔn k'a fɔ nin ko damadagulu dɛ k'o de nana munumunu mɔgɔw de bɔlen filɛ ka kuma a ko ne jateminɛ fana kɛ ko wari dɔ fana bɛ yen min bɛ taa kɛ ɲɛsin kɛ dossier de fonds covid ma ko min kɔni ye wari dɔ fana tununa min bɛ t'i jɔ 3,5 milliards de francs CFA la i ka dɔn k'a fɔ ko o kɛra min kɔni ye hôtel de finance au CV marché ko marché dɔ fana bɛ yen 100 bulletins marché de 100 blindés marché de 100 blindés i ka dɔn k'a fɔ 2019-2020 ko o fana ko o marché k'o kɛra gré à gré ko i ka dɔn k'a fɔ ko ani maa cɛ maa min bɛ k'u bɔ ale fana ko Lyotal ko k'o fana ko ɲɛɲini a ko min bɛ taa kɛ a ɲɛsin nin ko damadagulu ma ko mɔgɔw de wuli filɛ k'u jɔ ko fo justice ka kɛ a ko kɛnɛ kan a ko wa ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta ka jateminɛ dɛ ko dɔ wɛrɛ ma nin se min kɔni dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ma dɛ téléphone cikan min tɛmɛna ani Alassane Dramane Ouattara ni ɲɔgɔn cɛ dɛ n'o y'a réseaux sociaux minɛ dɛ k'o de filɛ ka mɔgɔw futinɛ ka mɔgɔw bila nin na i n'a fɔ min kɔni ye Sumele Buye Mayiga ale bɔli min kɛra jabaranin na ka kuma dɔw fɔ n'o fana ye mɔgɔw bila nin ko in na ko min ye Bubu Sise dɛ k'a filɛ ka mɔgɔw de bila a yɛrɛ la tan kunnafoni filɛ nin ye le républicain ne bilakoroni kɔngɔtɔ o bolo tɛ kari fiyewu kunnafoni an bɛ taa ɲɛfɛ i ka dɔn k'a fɔ min ye Etienne Fakaba Siseko ale ka kiiri jaabi o bilala ka mɛn kalo tile 11 nata k'o makɔnɔ min ye kiiri bulon ye a kun dayɛlɛla cɛba in ale tɔgɔ la i ka dɔn k'a fɔ sabula jalaki taara k'a sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnyana tribunal min bɛ yen nɔ n'o bɛ Bamakɔ commune 4nan ko fɔ parce que b'a fɔ la i ka dɔn ko sabula kumakan mɛnna a da a waatiw la kumakan minnu ye kumakan cɛjugubaw ye i n'a fɔ u y'a fɔ cogo min k'o fana tɛmɛnen kɔ min ye wulikajɔ ye olu kɛra sa walasa cɛba in ka a minɛ minɛli kɔni an b'o kɔrɔ damadɔ la o kɛra sababu ye araba tɛmɛnen sa kalo tile 13 kiiri bulon kuma min na ni u y'a ta kuma kɔni k'a sɛbɛkɔrɔ janyana wa a mɛnna senna fana o de kɔfɛ sa min ye commune 4nan faamaw ye u b'a jira k'a fɔ min kɔni ye kiiri in jaabi ye k'u bɛna a di kalo kura nata tile 11 mai kalo la parce que b'a fɔ la ko commune 4nan kɔnɔna la o dala k'a fɔ min ye maa dɔ fana ye n'o ye Mamadu Lamini Diallo ye n'u k'a ma ko Papu ale fana bɛ awa kulu min kɔnɔ o ye mouvement Yɛrɛwolo debout sur les remparts ale fana ka kiiri kelen o fana talonna tuguni ka t'o bila fo waati wɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnyana o fana ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ koyi ale fana ye k'a ye nɛni cɛjugu dɔw de kɛ bɔlɔlɔ o sanfɛla la réseaux sociaux kan i y'a ye saba o kuma mɛ kalo kelen a ko di nata tile 29 Mamadu Lamini Diallo fana ka kiiri a jaabi talen don k'a bila k'o fana ma kɔnɔ i n'a fɔ Etienne ta bilalen don ka mɛ kalo tile 11 ni ka o ma kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye kunnafoni fila ka a fara ɲɔgɔn kan maliweb.net MS an y'a bɔ ale kɔ ayiwa prédicateur kunnafoni ne bɛ don a kɔnɔ min ye ka dɔn k'a fɔ lesɔr faso ka gafe a bɔra ka bɛn ni avril kalo tile 12 ye 2022 mun b'a kɔnɔ a bɔra ni kunnafoni min ye sécurisation des zones frontières non attention sécurisation des zones frontalières bientôt une unité de garde des frontières tabarikala ka bismillah o ka ɲi
prédicateur ne a ko walasa ka min kɔni y'an ka furanjɛw n'o y'an ka jamana ni jamana minnu bɛ dancɛ ka se k'o lakana ko don n'a nataw la i k'a dɔn k'a fɔ ko garde dɔw bɛna bila yen olu minnu ko garde frontière k'olu kɔni bɛna taa sigi koyi prédicateur l'essor kumana koyi a ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ taa ɲɛsigɛ zone frontière kan zone frontalière kan a ko i k'a dɔn k'a fɔ espace sécurité ko kunkanko la walasa bɛn ka na ko ni annonce in bɔra k'a bin don min bɛn na i k'a dɔn k'a fɔ kalo tile 11 ma ministre de l'administration territoriale et de décentralisation le colonel Abdoulaye Maïga ale ya kunnafoni bɔ k'a bin a ko min atelier national de concertation o document sinon ka hakili jagabɔ kɛ ka ɲɛsin min ye baara minnu bɛna boloda jango kɛrɛnkɛrɛnna min ye stratégie de sécurisation min bolodalen don an ka frontière daw la a ka se ka kɛ fɛn min kɔni ye an sago ye ko min kɔni ye wulikajɔ de bɛna kɛ ka fɛn min kɔni garde dɔw de bila sen kan olu de bɛna baara in bɛɛ lajɛlen sigi sen kan conférence in kɛra i ka dɔn k'a fɔ fɛn min kɔni ye centre international de conférence de Bamako kɔnɔna na ministre de l'administration territoriale de la décentralisation porte-parole du gouvernement le colonel Abdoulaye Maïga ale kɔni ka kunnafoni do koyi annonce in kɛlen a ko nin création ko nin bɛna kɛ sababu ye min ye ka frontière daw k'u kisi bingali ani ka fɛn min kɔni dɔrɔku ko ka taa ɲɛsin ko damandan caman ma a ko hali k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tigɛ ka ɲɛsin kɛ MINUSMA yɛrɛ ale tun bɛ yɔrɔ minnu na nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ an ka gardiw ye koyi a ko nin unité in i ka dɔn k'a fɔ a bɛna préciser koyi wa i ka dɔn k'a fɔ ko min kɔni ko a bɛna taa kɛ i n'a fɔ mɔgɔw b'a miiri cogo min na o tɛ dɛ ko a bɛna taa baara de kɛ su fara tile ka kuma bɛɛ lajɛlen la wa ko min ye i ka dɔn k'a fɔ ministre de l'administration a y'a nin baara min boloda nin ye ko a y'a kɛ kunnafoni di ka ɲɛsin buna adamadenw de ma wa i ka dɔn k'a fɔ an bɛ donnin min ko sisan Nations Unies o ka fɛn min sensibilisation okumu kɔnɔna na ko wa k'u fana bɛna taa bila yen koyi o de okumu kɔnɔna na a ko min ye force étrangère ye olu bɛ se ka baara o baara kɛ ni wari bɛ d'u ma k'o bɛɛ baarakɛlaw b'an bɛɛ yan k'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka an ka emploi créer yan est-ce que i y'a faamu yanni i ka maa wɛrɛ ta o ka k'o sara e yɛrɛ dun b'i ka dugukolo dɔn e yɛrɛ dun b'i ka territoire dɔn ko i yɛrɛ bɛ se k'o kɛ o tuma min kɔni wulikajɔ kɔni bɛ sen nɔ ka nin ko ka se ka fɛn min kɔni a sigi ko ala tɛna mɛn don n'a nataw la a bɛ se ka aw minnu bɛ frontière daw la a bɛ se ka garde frontalière ye garde frontière a bɛ se k'u ye n'a y'u ye a k'u dɛmɛ u ka baara la a ka kunnafoni d'u ma kunnafoni filɛ nin ye Namori Kuyate ale y'i sɔn ne sigi a kan Amadou Segu ne maa ma ba tigɛ o man ka yɛlɛ maa min bɛ ka nɔɔma kunnafoni an bɛ taa Côte d'Ivoire mun bɛ yen Kodowɛrɛkaw fɛ yen olu ka premier ministre k'a ye walan sɛbɛn o ma bali ne nɔ o bali la ayi a walan wala premier ministre o kɔrɔ ye gouvernement tɛ merci très bien n'o ye Patrick Achi ale ye walan sɛmɛ araba tɛmɛnen a n'a ka gouvernement a y'o kɛ gafe ka taa o da Ado ale ɲɛkɔrɔ Alassane Dramane Ouattara parce que b'a fɔ la Ado i ka dɔn k'a fɔ a yɛrɛ y'i da don kuma in na nka a kɔni ma kun jɔnjɔn fɔ maaw ye kun min y'a to premier ministre ye walan bila nka a ko dɔrɔn de ko don n'a nataw la a bɛna premier ministre kura ta hali a tɛ mɛn o fana bɛna gouvernement kura dilan min tɛna tɛmɛ ministre 30 dɔɔnin kan o min ye Patrick Achi ye hakililajigila ko san 66 ale bilala nin poste na ni o ye premier ministre ye a kɛra marisi kalo tɛmɛnen in na ka dɔn san 2021 maa bɛ se k'a fɔ fɛn fɛn ye san 1 a y'o sɔrɔ baara in kɔnɔ i y'a ye sa wa kunnafoni filɛ a man jan ka bɔ Côte d'Ivoire maliweb.net waati.net Jara transport miliyari 2 a bɛ k'o di don Carlo min kɔni ye ka buna adamadenw nimisi wasa o tuma Kayikaw Bamakɔ ka jɛ i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ se ka kari kuraw bisimila daminɛ semaine prochaine ka taa selikɛ ka na kɔni o bɛ sɔn ka kɛ ni kari kuraw e ko miliyari joli 2 milliards de francs CFA k'o bugɔ kari kuraw la sortie d'usine France Orovar tɛ dɛ sortie d'usine à compteur 0 kilomètre à tableau de borne non VIP do tabarikala prédicateur CFA wari miliyari 2 a bɛ komi miliyɔn 2000 dɔ kɛra miliyɔn 2000 a y'o di bugɔ kari kɔnɔ non dɔ kɛra wa kari minnu don dernier cri kari don Bamakɔ Kayi Bamakɔ diɲɛ don o don dugu jɛko 20 tan k'a n'a bolominɛw dɛmɛ ka wurudu ni Kwadugu bila ɲɔgɔn na a fɔ Jara transport est-ce que avion par terre n'i ya sira dɔ ka tɛmɛ Jara kan i tɛ se ka rond-point dɔ k'a bɔ n'an b'o la k'a rétro garadi non prédicateur o bila sa chauffeur international de bɛ yen
minnu y'u ka baara bɛɛ kɛ ka siraba sariya ɲini k'a ɲɛ dɔn wa bonya bɛ yen karama bɛ yen jara transport ɲuman da ɲuman segi tabarikala min rabi ka taa ka foli fɔ petini ye yani Isa Kone jara ɲɛma a y'a mɛn k'a ma sukaro ko ma ka sukaro ye fɔlɔ ma ka sukaro ye dɛ bi ye le 14 ye sukaro tile 13 ye bi ye ni sukaro tile 14 sini alamisa Mamadu bɛ jɔ fɔlɔ ni sukaro nana yɔrɔ i ka mana bilalen don i ka mana bulama bilalen don yan ni sukaro nana a tɛ k'a la dɛ n'i ya kɛlɛ daminɛ n'i ka kɛlɛ kɛ ni de b'a ɲini aw bɛɛ ye n'i ya fiɲɛ don makan kɔrɔ i ka mana bulama bilalen filɛ sukaro tɛ k'a la dɛ arasali baarakɛla bɛɛ nana ka mana bulama ye sukaro ma sɔrɔ fɔlɔ donc an bɛ ka tu gosi donc jara transport sukaro k'an sɔrɔ yan n'Ala sɔnna an bɛ tali fo kosɛbɛ dugutigi Tanja an b'a fɔ dugubasigi la kosɛbɛ foli kɛ min y'an ka musokɔrɔba dɔ ye n'o ye Asan ye ale bɛ Kayindi bɛɛ k'a ma ko commissaire ɲɛmɔgɔ in tɛ tɛmɛ a kan fiyewu commissaire don diɲɛ waati bɛɛ a b'a lamɛn min ye a tun bɛ sɛ feere de kɛ Kayindi suguni kɔnɔna la bɛɛ b'a dɔn n'o ye ko commissaire a n'a denkɛ Mamadu Sidibe a n'an ka alimami Musa Kamara an b'o fɔ nin waati ko alimami ma ko a ka dugawu kɛ sun Ala k'a nɔgɔya ami yarabi prédicateur a n'a ka kɔɲɔmuso cɛ alimami ya kɔɲɔmuso don ne ma wele o don nin na a ma don fɔlɔ dɛ a ma don fɔlɔ ɲinina de Ala k'a don jira n na ami yarabi Ala k'an si jɔ k'a don kɔnɔ ami o don an fana bɛ taa alimami ka nafolo tiɲɛ muso kura furu ye nafolo tiɲɛ de ye o ne tiɲɛ dɛ n'i ko i ka nafolo tɛ tiɲɛ kana don muso kura kɔrɔ n'i donna muso kura kɔrɔ i ka nafolo bɛ tiɲɛ an b'i ka nafolo tiɲɛ an dalen b'o la an bɛ taa zamɛ dun saga bɛ fa te bɛ min Lipton bɛ min an bɛ kuranɛw kalan an bɛ nɔnɔw dilan k'u min mobili bɛ louer an bɛ taa kɔɲɔmuso kunbɛn prédicateur bɛɛ nafolo tiɲɛ a bɛɛ nafolo tiɲɛ nka nafolo tiɲɛ min don i diɲɛbatɔ de b'a tiɲɛ o ka fisa i ka wari don cigarette dɔ ka taa bila a la a k'an bɛn